Kasungalo watu kolu nyenemaya au ka rajumali baka nunu ye sumundaw ye kasi awma no be talike alakira sallallahu alaihi wasallam aka nyenemaya kan anaye baraba munu ka adamadiya ye ni adamadiya yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ nafa n'o ye fo kana bila an ka bi waati ninnu na. Sumunda ninnu olu bɛ se aw ma an balimakɛ Alhaji Suleman Yusuf Tarawele fɛ an k'ale lamɛn ni sumunda ninnu na. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqan bi maqam safir al anbiya wa imam al mursalin sayyidina Muhammad وآله وصحابة الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين أمي الله تعالى تندوكا بركة كا ولن يمندو أنسكو دمجرلا وكفي أنبان كالفا سبينا سبلا أتكالفتين وكفي أمي صلي كتدون فسمانتك نوي محمد صلوات ربي وسلامه عليه أمي الله تعالى دل على كان نفنا هرما يجين أن اللاهرة أمي الله تعالى دل لمنيا أن السطر أن الجرجة نيوما على كالفا أنا بدين سلامه وبلا جلنا أمي الله تعالى دل أمي مين على فنانا هرب على كان نقياني أمي سرنا فين يعني ترى على كان كشاما أمي الله دل لبان على تعالى كلبان كو يمان دام بما جماني على كا فتنة دوكا هرلا أن يرنو على كو فتنة دوكا هرلا كان كفو لبان أرجنا كنو على كو كاني على كربويا كما صلاة بركة كما صلى على محمد. الحمد لله رب العالمين هل سامي تيدم بلبلين أمبالي دكتاريخوكا نوي دانفون لسون هيرماي نوي محمد صلوات ربي وسلامه عليه وكما هلسا وللي جورو فلانا أنغا ولان بودلا ولان جانت مننا وللي كرا جنولا سانسبا على كرابي موولي كلنجلي وكسو كونونانا أني دوكو يرولا سانانينا دامنه alakira sallallahu alayhi wa sallam weleli Allah ta'ala nyamariya di ama ay weleli bange anga walan jora o weleli bangene na walan temenena ni Allah ta'ala sona amena temenaye ni anga sikida muka ani sabananye ame Allah ta'ala dili alaka wasa ani korota di ama alakira sallallahu alayhi wa sallam ikuma nyafo walan temenena tugumi jibrila ay joko bawulum vlandi nata ko de adama dia ja ale kateme meleke yaka o joko bafolo anyanda do ola no de ye kata bana batol la ja Allah ta'ala jati kama a joko bafulana ay dofo ola no de ye kama dolla mi Allah ta'ala jati kama okuma joko basabana o de kama la dumini Allah ta'ala jati kama alakira sallallahu alayhi wa sallam abafu anyana ka kuma kandola ako alkiyama jokene ka muso do bena aka seli beminena aka shum beminena aka hiji beminena ay srakati munum bo beminena aka jeka beminena anaka noro be kana alkiyama jokene ka kabena do arjina kono abafo kaba kinin sen taka da arjina kono yoromi ikado arjina gardien no ridwan ye absinga arjina dasama ninga datuko tayin bafo walma musoyin bafo yala enyete ne ka baton noro lawa a abafo ne gardien gansande koy am bela jelen daba made ko amma ko be ela aslamo ami Allah ta'ala dili alam mako kana se anan lameli jamakulu ma alkiyama jokene kan lahara joddo ni alako ka mako bila dron bara tiena ibolo o yoro be weleli kambe bo sanfe Allah ta'ala ba fo abdi yani Allah ta'ala ka jonke wal manga jomuso istata'amtuka falam tut'imni ana Allah ta'ala illa dumini nga ibana kanela dumini de jonbe kabakoya abafo okuma ala yerebe dumini kewa Allah ta'ala bafo istata'amaka fulanun falam tut'imuhu mamena ebora ikatogoda la kana kuma dola hali sambara nyumante esena hali gloke nyumante ekana
balo tugo t'i bolo foyi foyi tugo t'i bolo i nana jigi karisa kan karisa de dumuni d'i ma nin k'i labalo fo e nana to o lahalaya la ka baara sɔrɔ tuma min na Allahu taala ye baara nɔgɔya e ye e balimakɛ walima e sigiɲɔgɔn walima Ala ka jɔn dɛsɛbaatɔ dɔ nana e ma ka fɔ karisa bi ka gɛlɛn ma ɲa ma i kan dɛmɛ balo la e ko o ye fukari ye k'o ka ta ka bɔ ye e ma sɔn ka o ladumuni o tuma Allahu taala b'a fɔ awa ma alimta law at'amtahu lawajadta dhalika indi yala e m'a dɔn wa ni e kun ye o fantan dɛsɛbaatɔ in ladumuni i kun b'o dumuni sɔrɔ ni Allahu taala ka garijɛgɛ de kɔnɔ nin kama Allahu taala bɛ diɲɛ nin tigilama ka bato bɛɛ lajɛlen ma a bɛ taa tasuma kɔnɔ Allahu taala mɔgɔ tɛ togoya dɔn a la a bɛ fɔ ale de ma ko kamanagan masa ni mɔgɔ min a y'a ka baara ɲuman bɛɛ kɛ nka a bana ka fantan de ladumuni Ala kama Allahu taala ko o kuma ko ale jɛn'a ka fɛnw kɔ ŋini ka sɔrɔ mɔgɔ dɔ fana bɛna alikiyama jɔ kɛnɛ kan ale yɛrɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a ma foyi ɲuman kɛ ni ɲuman kelen pe tɛ baraji kelen pe de b'ale bolo a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ o tuma mɔgɔ dɔ fana bɛ yen ale ka baara bɛɛ ye ɲuman ye nka ɲuman kelen pe de b'ale jɛ walisa ka taa arijinɛ kɔnɔ o tuma ninnu fila bɛ ka sama ka taa jahanama kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ min ni ɲuman kelen ale jɛ ale bɛ to ka weleli kɛ jɔn bɛ se ka ne tulomagɛn bi ni ɲuman kelen ye walisa ne kana taa tasuma kɔnɔ o tuma a bɛ to nin lahalaya la ɲuman foyi tɛ mɔgɔ min bolo fo ɲuman kelen o b'o kumakan de mɛn a b'a fɔ mɛlɛkɛw ye aw y'aw tɔ tan dɛ mankan dɔ bɛ ka bɔ a b'a tulomajɔ a b'a mɛn jɔn de bɛ se ka ne tulomagɛn ni ɲuman kelen ye bi walisa ne kana taa tasuma kɔnɔ o tuma a b'a fɔ karisa ne ka ɲuman kelen a y'o ta ka di karisa ma o ka fisa an bɛɛ ka taa tasuma kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ karisa ka taa arijinɛ kɔnɔ tuma min na ni nin kɛra Allahu taala b'a to sankaba bili 7 ɲa sanfɛ a b'a fɔ o tuma karisa e bɛ funeseriya kɛ ka sɔrɔ ne de ye funeseriya masa ye wa o tuma mɛlɛkɛw a ye nin fila bɛɛ lajɛlen dajuru minɛ ka taa n'a ye arijinɛ kɔnɔ ɲafara o ma o tuma mɔgɔ tɛ cogoya dɔn Allahu taala ka ko la o la an ka wala an jɔra weleli i k'a dɔn an b'a bangeli sira kan Allahu taala ye aya dɔ jigi alakira kan n'o de ye k'a fɔ k'a ka tiɲɛ kumakan bange tuma min na ni tiɲɛ kumakan bangeli n'o nana jigi alakira kan sallallahu alaihi wasallam alakira ma wuli a bɛ k'a kan kɔrɔta ni welelikan in ye mankan bɛ ka tɛrin makan fantan an 4 fɛ fo Allahu taala ka kumakan nana fasda bima tu'mar Ala ka ciba fɛn bange ne Allahu taala bɛ k'i yamaruya ni min ye wa a'rid anil mushrikin banbantiw u bɛ kumakan minnu fɔ i ma u bɛ tɔɔrɔ ko minnu kɛ i la o tuma i kɔdon ka bɔ o ma u b'i nɛni u b'i dɔgɔya i kɔdon ka bɔ o ma i kan'u ka foyi jateminɛ o tuma nin bɛ suratul hijri kɔnɔ aya 94 tuma min na ni aya in jiginna alakira kan alakira wulila sallallahu alaihi wasallam filanikafow an'u ka boli sɔnnaw u bɛ ka kalon minnu tigɛ maaw ye ni ka birifini cɛjugu biri maaw kun na ni ka tiɲɛ dogo u la i k'a dɔn alakira wulila a ye nin kalon kuma ninnu bange kɛnɛ kan a bɛ ka boliw kɛlɛ walisa ka boliw kari ka bɔ yen ni ka tiɲɛ yira adamadenw na ka tila k'a yira mɔgɔw la i k'a dɔn valeur foyi de tɛ boli la tiɲɛ na alakira kun bɛ to ka misaliyaw gosi boli ninnu kan boli ninnu dɛsɛlen don cogo min hali n'i ye i ka joli bɔn boli kan walima i ye worodaji toni a kan i k'a dɔn dimɔgɔ bɛna o joli ta boli tɛ se ka joli in bɔsi dimɔgɔ la i k'a dɔn boli lafora dimɔgɔ yɛrɛ lafora o tuma bolitigi yɛrɛ bɛ se ka dimɔgɔ gɛn ka bɔ a yɛrɛ la nka boli yɛrɛ tɛ se ka dimɔgɔ gɛn ka bɔ a yɛrɛ la ni fɛn ye bolitigi ka fɛn puruti a la bolitigi bɛ se k'o gɛn k'o minɛ o la nka dimɔgɔw bɛna boli ka joliw ta ka bɔ a la boli tɛ se ka foyi kɛ i k'a dɔn nin ye hakilintanya dan ye koyi alakira bɛna ni daluya bangenenw ye ka fɔ maa o maa ni e de bɛ boli in bato ni ka boli in kɛ yɛlɛn-yɛlɛnsen ye e ni Allahu taala cɛ k'o ye fili baara de ye tuma min na alakira n'a ye nin kuma ninnu daminɛ bange la a tɛ ka dogo i k'a dɔn Maka a maabaw
u dusukun nana pɛrɛn ni dimi ani fujunu ni tɔɔrɔ ye sabula alakira bɛ k'u ka diinɛ lagosi ni ka a lebu yira mɔgɔw la. U nana fɔ k'a fɔ alakira bɛ ka nin kuma min fɔ tan nin ye tungaranke kuma de ye maa si ma deli ka nin kuma in fɔ ka kɔn alakira ɲɛ. U nana kumakan in kalontigiya k'a fɔ alakira bɛ k'a fɔ ko bolu tɛ se ka fɛn kɛ o kuma k'o ye kalon de ye. Kuma min na n'u nana ye k'a fɔ alakira a bɛ ka kumakan fɔ a bɛ ka bangeli kɛ kumakan in na k'u bɛ baara min na fili baara de don u bɛ ka boli minnu bato kalon de don namaratɔ kow de don. Nin kɛra i komi kaba pɛrɛn de kaba min n'a kaba pɛrɛn bɔra kaba sen dɔ la ni ka kaba yekɛru bɔ o la ni ka makan fantan naani bɛɛ lajɛlen lama sigi ten tugun sunɔgɔ ten tugun lafiya ten tugun. Kuresiw de wulila sisan u b'a fɛ k'u labɛn alakira ka diinɛ kura min bɛ ka na ni o révolutionnama don a b'a fɛ ka diinɛ kɔrɔ in kari ka bin. O kuma wulila k'u labɛn ko sabula diinɛ in ni fanga wulila ni ka cun u ka cungan na. Kuresiw wulila sabula limaniya kumakan n'o ye alakelenbantiya kumakan ye Kuresiw bɛ a dɔn. Alakira bɛ ka alaw bɛɛ lajɛlen lanɔgɔ ni k'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen ko fɔ n'a bɔra a ka ala kelen pe la. Olu b'a dɔn ka limaniya ni alakira ka cidenya ye faamuya min b'o la u b'o kɔrɔ dɔn ka limaniya ni lahara jɔ don ye faamuya min b'o la u b'o kɔrɔ dɔn ko o min filɛ o faamuya de ye ko an k'an yɛrɛ dajuru di alakira ma dajuru di dafalen na ni ka tila k'an ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen meleke k'a di ala ma o kuma ala an ka tugu ale kɔ ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan ni k'an sen da alakira sen danu na ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan o kuma maa hɛrɛma foyi tɛ to yen tugun ni dɔngɔ waleya foyi tɛ to yen tugun faama foyi tɛ to yen tugun sengola foyi tɛ to yen tugun nafolo foyi tɛ to yen tugun fo a k'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ don alakira ka taasira de fɛ alakira ka diinɛ in sira kan. Ni o sabatira olu ka ɲɛmɔgɔya o kɔrɔ ye ko tiɲɛna bonya min b'olu bolo o kɔrɔ ye o bonya ninnu gɛnna ka bɔ yen larabuw sanfɛ. Olu ka diinɛ gala o kɔrɔ ye o gala o bɔnna ka ban. Olu yɛrɛ ni dɔngɔ waleyaw o tɛna kɛ tugun. Allahu Taala de ni a ka ciden diɲɛ ko o de bɛna kɛ. Olu bɛ maaw tɔɲɔni minnu kɛ u bɛ maaw tɔɔrɔli minnu kɛ u bɛ don maaw gasila minnu kɛ u yɛrɛ ka intérêt personnelw kama an'u bɛ wale cɛjugu minnu ta sɔgɔmadaw wuladaw fɛ ni ka adamadenw tɔɲɔ o fana bɛna ban. I k'a dɔn Kuresiw ye nin kumakan in faamuya la ilaha illallah muhammadu rasulullah ye kumakan na tuma min na ni u ye nin faamuya la u niw banna u yɛrɛ ka jɔyɔrɔw n'u ka intérêt personnelw kama ka alakira ka nin kumakan in minɛ majigin ban ani lebu banna nka u ma ban bonya banna dɛ. Alakira de banna ka tugu kɔ bonya ani hɛrɛ banna nka olu banna ka tugu alakira kɔ majigin ani lebu banna. O kuma Allahu Taala ko Kuranɛ kɔnɔ bal yuridul insanu liyafjura amama. Adamadennin kɔni b'a laɲini de waati bɛɛ ale ka se ka Allahu Taala kota kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. I k'a dɔn alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye bangeli kɛ Kuresiw ye. Kuresiw ye alakira faamuya yɛrɛ dafalen na nga u bɛna mun de kɛ cɛ ɲɛkun kilenna la min ye sɔdiku ye tiɲɛtigi don danaya mɔgɔ don u bɛna mun de kɛ sisan. Cɛ ɲɛkun kilenna la cɛ min ye ladiriya misaliw la kilennen ye adamadenya ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛ min n'ale de ye jogoba tigi ye adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛ min ni u ma sanga ɲɔgɔn dɔn a la a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ. Cɛ min a misaliya ɲɔgɔn ma deli ka na ɲɛnɛmaya kɔnɔ a misaliya ɲɔgɔn ma na taariku kɔnɔna na fɔlɔ. O kuma o de filɛ k'u ka taasira kari ni k'a jaka k'a lebu yira danfɛnw na. I ka dɔn Makan Kuresiw u kunna sirila. A ka kan u ka kunna siri fana koyi.
kuma min na n'u y'u hakilinaw munumunu u ma sira foyi ye ko f'u ka fara ɲɔgɔn kan ka taa alakira binakɛ yɔrɔ n'o ye Abu Tɔlibi ye, sabula ale de bɛ alakira kɔkɔrɔ. O kuma u farala ɲɔgɔn kan ka taa alakira binakɛ yɔrɔ. U y'a ɲini Abu Tɔlibi fɛ ka fɔ a k'a yira a la a bɛ ka kumakan min fɔ n'o y'u ka alaw lebuli ye, o kuma a k'a yɛrɛ sɔn minɛ ka bɔ o kuma ma. U y'a ye ka fɔ u ka ɲinini kɛ cɛsiri ɲinini na Abu Tɔlibi yɔrɔ ko alakira bɛ ka weleli min kɛ ka taa ka ala ma, a n'a bɛ ka weleli min kɛ ko ka boli ninnu to yen ani jow ko k'olu to yen, ko alakira ka nin kumakanw bɛɛ jɔ. Tuma min na n'u ye nin bɛnkan in ta ka taa fɔ Abu Tɔlibi ye ko alakira bɛ ka u ka boliw nafa dɔgɔya, alakira bɛ k'u ka boliw nɛni, a bɛ k'u ka boliw cɛjuguya, a bɛ k'u ka boliw fiɲɛya, fiɲɛyali dan na. O kuma a bɛ k'a yira maa minnu bɛ tugu boli ninnu fana kɔ nalomaya ni kodɔnbaliya ni fili de don, sabula u faw tun bɛ sira min kan u fililen de kun don. O kuma a filɛ diinɛ min kan, diinɛ min don diinɛ lankolon don, i k'a dɔn diinɛ in bɛ adamaden se tasuma kɔnɔ. Tuma min na ni alakira bɛ ka nin fɔ u ma, olu kɔni ma foyi ye ko f'u ka se Abu Tɔlibi ma, sabula ale de bɛ alakira kɔkɔrɔ Allahu Taala ka dɛmɛ kɔfɛ. O kuma min na n'u sera Abu Tɔlibi ma, u ye nin jamakulu labɛn ka bɔ Qurayshiw la ka taa Abu Tɔlibi yɔrɔ. O de la Ibn Ishaq b'a fɔ an ɲɛna, a ko i k'a dɔn cɛw farala ɲɔgɔn kan kabini Qurayshiw ka maabaw la ka taa Abu Tɔlibi yɔrɔ. U ko Abu Tɔlibi ma, ya Aba Tɔlib, i balimakɛ den n'o ye Muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam, a ye an ka alaw nɛni, ni ka an ka alaw lebu, ni ka an ka diinɛ lebu da kɛnɛ kan, ni ka an ka sunɔgɔw tiɲɛ, ni ka an faw ka taasira kɔrɔ k'o kɛ fili taasira ye. I ma i k'a fɔ i binakɛ den n'o ye Muhammadu ye a k'a ka kumakan sɔn minɛ ka bɔ aw na, walima i ka bɔ an n'a cɛ an bɛ min k'a la an k'o k'a la. Sabula e yɛrɛ min filɛ Abu Tɔlib, e bɛ fɛn de kan anw bɛ min kan, wa Muhammadu de bɛ k'an bɛɛ lajɛlen fɔngɔ ɲɔgɔnya. O kuma bɔ an n'a cɛ walisa anw ka e yɛrɛ wasa ka bɔ Muhammadu tɔɔrɔ ma. Abu Tɔlibi ye mun fɔ u ɲɛna? A ye kumakan nɔgɔn fɔ u ye ni k'u lasegin na ɲuman na, k'u dusukun mada. Tuma min na n'u taara, i k'a dɔn alakira sallallahu alayhi wa sallam, Abu Tɔlibi ye sira di a ma a ka fɛn kɛ fɛn min n'o ka di a ye. Alakira dumena a bɛ k'a ka diinɛ in bange, a bɛ ka maaw wele ka taa ka diinɛ ma. O kuma alakira tora nin lahalaya in na fo Qurayshiw u nana Abu Tɔlibi ma siɲɛ filanan na. O kuma o ko Abu Tɔlibi ma, anw ye Qurayshiw ka ciden de ye ka na e ma, Anwarul Muhammadiya de bɛ nin kumakan in fɔ an ye. O kuma a lase alakira ma ko larabuw bɛɛ lajɛlen ko, Muhammad, n'a y'a sɔrɔ i bɛ kɔrɔta de nɔfɛ anw cɛla, an b'i kɛ an ka kuntigiba ye. Nka n'a y'a sɔrɔ o man di ye, f'i bɛ masaya yɛrɛ de nɔfɛ, an b'i kɛ an bɛɛ lajɛlen ka masakɛba ye an kan. Nka n'a y'a sɔrɔ nin si tɛ, fo i bɛ ka anw ka ala dɔgɔyali min kɛ ani i bɛ ka weleli min kɛ ka na i ka ala ma, ko a jinɛ banalama de bɛ i la. O kuma an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka nafolo funiseriya, ka dɔgɔtɔrɔ ɲini min bɛ se k'i furakɛ ka bɔ nin jinɛ bana in na, walima anw ka nafolo ka ban an ka dɛsɛ, kɔni tɛ an t'i to ye f'i ka kɛnɛya. Tuma min na ni nin fɔra alakira ye, alakira ko Qurayshiw ma, ma bi ma taqulun, aw bɛ ka fɛn min fɔ tan, ne Muhammadu mako tɛ nin si la, wa ni yɛrɛ si tɛ ne la. Ne tɛ kuntigiya nɔfɛ, n tɛ masakɛya nɔfɛ, wa n bɛ ka kuma min fɔ jinɛ bana yɛrɛ tɛ bana tɛ na. A ko nka sa, walakinna Allaha ba'athani rasula, Allahu Taala de ye ne ci ka na aw ma, ne ye ciden de ye. Wa anzala alayya kitaba, a ye kitabu dɔ jigin kan n'o ye kuranɛ ye.
wa amarani an akuna lakum bashiran wa nadhira. Ay nyamaruya ka fonga maw nisoja aw cɛla minnu sɔnna ka tugun kɔ ni arijinɛ ye nga maw sɔnsira k'olu baka maa minnu n'olu bana ka tugun kɔ ni jahanama ye. Faballagtukum risalatu rabbi. Ne Muhammadu ye daba maka cikan lase aw ma koyi. Wa nasahtu lakum. Nyen kɔnna jɛ aw le ka aw ladi ladili kelen bɛɛ lajɛlen na. Fa in taqbalu minni ma ji'tukum bi. Ni aw sɔnna ka fɛn minɛ ne Muhammadu bolo nana aw ma ni min ye fa huwa hadhukum fi dunya wal akhirah. O de aw ɲinyɔrɔ ye diɲɛ ani lahara. Wa in taruddu alayya. Nga ni aw ye ne ka welelikan lasegin ma aw ma sɔn ka limaniya aw ma sɔn ka tugu ne Muhammadu kɔ. Asbiru li amrillah. Ne bɛ sabali Allahu Taala ka yamaruya kɔrɔ hatta yahkuma Allahu bayni wa baynakum. Fo Allah Taala ka kiri ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ. Alakira ye nin de kɛ k'u ka kumakan jaabi. Kuma min na ni Alakira y'u jaabi nin togoya in na tan, o kuma u yɛrɛ dama taara fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn ye telin dɔ segin sen kan. Sabula an bɛ ka Alakira an bɛ ka kuma a fɛ togo o togo a tɛ ka baara kɛ ni an ka kumakan ye. O kuma mɔɔw dun na kuma sera hiji la. Sabula bolitigiw bɛɛ lajɛlen kun bɛna Alkaba ziyara kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen. O kuma o waati fɛnɛ bɛ ka surunya. Kureshiw hamina ni nin koɲɛ in fɛnɛ ye. Munna sabula Alakira bɛ ka weleli kɛ ka bange. O kuma a ka weleli bangeli in na foyi ma tɛmɛ a la fɔ n'a kɛra kalo damadɔ ye min jate dɔnnen don. O kuma maaw bɔn kuma sera Alkaba kan. Bɛɛ lajɛlen bɛ na ni kana barika ɲini Alkaba fɛ ni ka segin ka taa. Kureshiw y'a dɔn larabu jamakulu minnu bɛ nalen ni u nana kana Alakira ka kumakan in mɛn n'o ye Ala kelen ko kuma in ye, an bɛna mun de fɔ u ye. Kureshiw y'a ye k'a fɔ wajibi don f'an ka kumakan dɔ de labɛn. An bɛna min fɔ larabu natɔw ye Alakira ka koɲɛ la. O de la Alakira sallallahu alayhi wa sallam ale de ye nabiɲumanw ka nabiɲuman ye. Jibrila ye jogoba 7 min kanu k'o de adamadenya diya ale Jibrila ye ni ka tɛmɛ mɛlɛkɛya kan. A jogoba 4nan o de ye ikramul yatim, ka yatimɛden bonya ni ka hami ni yatimɛden ka ko ye. Alakira sallallahu alayhi wa sallam a b'a fɔ an ɲɛna ale Muhammadu ni yatimɛden ladonbaga k'u 2 bɛ kɛ ta arijinɛ kɔnɔ. A kun bɛ a jasere ni cɛmancɛrɔ bana yira. O de la an ka tafsiru so dingow b'a yira an na k'a fɔ Allahu Taala ka kuranɛ aya dɔ bɛ yen. Inna hadaynahu an-najdayn falaqtahama al-aqaba. Anw masa Taala ye adamadennin kanda ni k'a bila siratigɛ 2 de kan, n'o ye hɛrɛ sira ani tɔɔrɔ sira. A ko nka adamadennin tɛ sira gɛlɛn ta. Allahu Taala ko wa ma adraka mal aqaba. Sira gɛlɛn yɛrɛ ye sira jumɛn de ye? Fakku raqaba. O de ye ka jɔn kan hɔrɔnya Allahu Taala jati kama. I komi an ka bi tile la ka mɔbili kura san ka di fantan ma Ala kama, ka yelenkafɛn kura di fantan ma Ala kama. Aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Kɔngɔ kelen ka dugu minɛ, dugu bɛɛ ka balo banna, e k'i ka magasin dayɛlɛ. Balo min filɛ ne bolo an bɛɛ ka jɛ ka nin dun, an ka sini di Ala ma. Ala ko nin fɛnɛ ye baara gɛlɛn ye, ko bɛɛ tɛ se ka kari ka nin kɛ. Baara gɛlɛn dɔ ye jumɛn ye tugun? Yatiman dha maqraba. Ka yatimɛden dɔ ladon ka hamina ka ko ye min ye i masurunyamɔgɔ ye. An ka laɲini bɛ nin de nɔfɛ. Sabula Alakira ko Jibrila ko min ye adamadenya ja ale ye ni mɛlɛkɛya ye k'o de ye ka yatimɛden bonya. Tafsiru so dungew ko ni aya in fasiri o de y'a ye maa min a balimakɛ nana ma ka bɔ burusi kɔnɔ ka na ka sɔrɔ denw ka ɲi a ma, hɛrɛ b'a bolo, lafiya bɛɛ lajɛlen b'a bolo. Balimakɛ in yɛrɛ nana k'a fɛnɛ bɛna munumunu walisa a ka se ka nɛɛma dɔɔnin sɔrɔ duguba kɔnɔ. O kuma balimakɛ in se bɛ min ye o muso de ko karisa
i dɔgɔkɛ gɛn a kana sigi an ka so. O kuma a ye dɔgɔkɛ in gɛn ko dɔgɔkɛ ye fugari ye, baarakɛbali don. Dɔgɔkɛ in a bɛ si bɔlɔn kɔnɔnaw na, a bɛ si teriw ni ɲɔgɔn cɛ. N'a bɛnna ni min ka dumunitɔ ye a b'o dun. Dɔgɔkɛ tora o lahalaya la, a bɛ dekun na, a bɛ ɲɛni na. Kɔrɔkɛ in bɛ ka yɛlɛma sangasow ani mobilibaw ni ɲɔgɔn cɛ. Kɔrɔkɛ sina ka to la dɔrɔn ka sin ka fatu ten. O sina ka bɛn ni dɔgɔkɛ ka sɔrɔ kuma ye. Dɔgɔkɛ ye baara sɔrɔ, dɔgɔkɛ fɛrɛ kɛna setigi ye. O kuma yatimɛ deni minnu bɛ yen ni kɔrɔkɛ fatura k'olu to yen, yatiman dha maqraba, yatimɛ den foyi tɛ yen min ka surun dɔgɔkɛ in na ka tɛmɛ a kɔrɔkɛ fatulen denw kan. Kɔrɔkɛ min y'a gɛn n'a musojugu ka hakilina ye, i k'a dɔn ko den foyi tɛ yatimɛdenw na min ka surun ale la ka tɛmɛ o kan, sabula a balimakɛ joliw don. Ko n'a bɛna fini tigɛ a yɛrɛ denw ye, k'a ka fini tigɛ a balimakɛ ka yatimɛdenw ye. N'a bɛna fini tigɛ a muso ye, a ka fini tigɛ balimakɛ muso ye. Ko Allahu Taala ka laɲini de ye nin ye. Ko nka ko nin sira in ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ko nin de ye adamadenya ja Jibirila ye ka tɛmɛ mɛlɛkɛya kan. Tuma min na Kurɛsiw y'a ye k'a fɔ ni larabuw nana alikaba ziyara la, wajibi do fɔ kan de ka fɔ o ye Alakira ka kuɲɛ la. O kuma an bɛna mun de kɛ? Alakira fɔ welelikan kana sɔrɔ a bolo, a ka welelikan nɔ yɛrɛ fɛnɛ kana to maa dusukun na larabu ninnu na. O kuma Kurɛsiw farala ɲɔgɔn kan i komi u ka hakilitigiba o ye Walid ibn al-Mughira. U bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn sɔrɔ o ka so. O kuma u bɛ ka daminɛli kɛ ka hakilinaw falen u ni ɲɔgɔn cɛ. Yala an kan ka kumakan jumɛn de fɔ ni larabuw bɛ tigɛ Alakira ka kumakan na o kama? U ko Walid ibn al-Mughira ma k'o ka hakilina dɔ di u ma. Walid ibn al-Mughira k'u ma ayi, aw de b'aw ka hakilina fɔ fɔlɔ. Aw bɛ bɛn hakilina kelen kan. Ni aw bɛnna o kan, maa si kana fɔngo ɲɔgɔn kɔ kɛ o la. Sabula ni aw bɛnna dɔ kan, ni dɔ taara dɔ wɛrɛ fɔ, o kuma a ka kumaw bɛna ɲɔgɔn kalontigiya. U ko ne a ma ɲa k'a fɔ k'a b'o cogo la, Walid ibn Mughira e ka hakilina dɔ fɔ an ye dɔrɔn. A ko ayi, aw yɛrɛ de bɛ aw ta fɔ fɔlɔ. U ko i k'a dɔn anw kɔni bɛn'a kan k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen k'a fɔ larabu natɔ ninnu ye ko Muhamadu ye kolonifilila de ye, aw kan'a ka kumakan lamɛn. Walid ibn Mughira ko la wallahi, a ko n kalila Ala la a kana nin kumakan in fɔ. Ma huwa bikahinin, Muhamadu tɛ kolonifila ye. Laqad ra'ayna al-kuhan, anw ye kolonifilaw ye wa an bɛ kolonifilaw ka lahalaya dɔn. U bɛ kumakan minnu fɔ an b'o dɔn. N'aw ko Muhamadu ye kolonifila ye, maaw fɔlɔ min bɛ aw kalontigɛ o bɛ kɛ larabu ninnu yɛrɛ ye, sabula u b'a dɔn k'a fɔ kolonifila ka kuma tɛ tan. O kuma u bɛnna hakilina wɛrɛ kan. An k'a fɔ k'a fɔ Muhamadu ye fatɔ de ye, a filɛ ka kumakan minnu fɔ fatɔkan de don, jinɛw de bɛ a nɔfɛ. An ka nin kuma in fɔ larabuw ye. Walid ibn Mughira ko wallahi ma huwa bimajnun, en kalila an ka batofɛnw na i k'a dɔn Muhamadu tɛ fatɔ ye. An ye fatɔw ye wa an ye fatɔw dɔn. Fatɔw bɛ kumakan minnu fɔ an b'o fɛnɛ dɔn. O kuma ni aw ko Muhamadu ye fatɔ ye, maa fɔlɔ min bɛ aw kalontigɛ o bɛ kɛ larabu ninnu yɛrɛ de ye. U sɔrɔla k'a fɔ o kuma an ka bɛn an k'a fɔ k'a fɔ ko Muhamadu ye dɔnkilidala ye. Walid ibn Mughira ko a ko wallahi ma huwa bishairin, i k'a dɔn Muhamadu dɔnkilidala tɛ. An ye dɔnkilidalaw ye wa an ye dɔnkilidalaw dɔn. U bɛ kumakan min fɔ an y'a bɛɛ dɔn. O ni Muhamadu ka taasira tɛ kelen ye. Bi komi an ka waati yɛrɛ fana korona yan, an bɛ walan jɔ yan ni Allahu Taala sɔnna ka sigida wɛrɛ yira an kɛnɛman na. Insha Allahu Taala an bɛ tɛmɛ ni walan ye. An b'a fɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fasihu lisani mutahharul janani raufur rahimi uzunul khaira.